an bɛ yan kanubana lamɛnbaa an b'aw bɛɛ lajɛlen fo minnu ye seereya bila ka na an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mamadu Samake ka seereya in diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ko camanba de bɛ a kɔnɔ mais min yɛrɛ ye ne tike fɔlɔ n da tun bɛna se a ma Tarawele ka kuma na ne b'a essayer ka dɔɔni fɔ a kan ka tila ka kuma de Tarawele ma o ye an k'a dɔn k'a fɔ kumakan ye seli de kumakan ye ko barikaman de i ka ko barika sɔrɔ a bɛ min bɛ bɔ i da i ka a lafu fana min bɛ bɔ i da donc vraiment an k'a dɔn k'a fɔ n'an ko an bɛ kow lagosi an dun ka jamana bolonɔ b'a kan a y'an diya a m'an diya o nin kɛra an bɛɛ kungo de ye sa o donc kuma fɔcogo fo bonya de ka ye ko la parce que sinon an bɛ dɔgɔyama se an yɛrɛ ma ça c'est très important et puis fana an k'a fɔli dabila ko l'accord d'Alger accord caman siyɛna Algérie o tɔgɔ dir'u ma parce que c'est important an k'a dɔn k'a fɔ nin kuma in anw yɛrɛ de kumakanw don fɔlɔ bien que an ma sɔn a bɛɛ ma parce que an ma ɲininka a ma don wasabulon kɔnɔ mais o ye ko wɛrɛ ye sisan a bɛ niveau min na nin ye an k'an yɛrɛ bonya an ka kan ta ye accord issu du processus d'Alger o ka to yen a ka kɛ dɔrɔn accord pour la paix ye accord pour la paix an ka accord d'Alger fɔli dabila parce que accord d'Alger o bɛ yen mais a kuma o kuma an b'a fɔ accord d'Alger o kɔrɔ de an bɛ ka toujours tuguni mɔgɔ wɛrɛ de da don an yɛrɛ ma tila fɛsɛfɛsɛli la k'a dɔn jɔnni y'an nin ye jɔnni y'an jugu ye an b'an bɛɛ lajɛlen fo mais a bɛ yɔrɔ min na bi bi in na jamana ko bɛ taa ni dusu ni hakili de i bɛ hakili bila dusu ɲɛ an ka jamanadenw y'a an ka jamana ɲɛmaaw y'a bolonɔ bila la jamanaden dɔw ye bolonɔ bila la diɲɛ seleke naani bɛɛ fo n'a bɔra l'Amérique la mais o kumana yɛrɛ mais diɲɛ seleke naani bɛɛ bolonɔ bɛ a la an tɛ se k'a fɔ ko manamanakan parce que an mana dusu cogo cogo ni min bɛ bɔ an da kɔnɔ n'a ma kɛ ko barikama ye dɔrɔn an b'an yɛrɛ parce que halaladen de ka ca an na halaladen dun ko mana kuma fɔ kuma o kuma mɛlɛkɛw de b'i kɛrɛfɛ n'a bɛna a mina ma dɔ ye kojugu k'i yɛrɛ la donc an ka kuma min bɛ bɔ an da kɔnɔ an k'a jilaja ka kɛ kuma barikama ye Mamadu Samake ko k'ale da tɛ a la ko jamana ko ye ale m'a faamu mais kuntilenna dɔ bɛ ale la o fana man ɲi n'i t'a dɔn i b'a fɔ i t'a dɔn ni kuntilenna b'i la i bɛ k'i bolo da min kan k'o kuntilenna sɔrɔ i b'o fana fɔ mais a ko ale dimina min na depuis ale y'a mɛn ko cantonnement k'o kɛra ne ko ni marifa bɛ mɔgɔw bolo e yɛrɛ ko sebaya o ma dɔn fɔlɔ n'a tɛ ɲini ka kɛ dɔw se bɛ dɔw bolo jamana kan e marifa b'u bolo aw ma se ka kuma fɔlɔ aw ma bɛn fɔlɔ siga bɛ aw dalen tɛ ɲɔgɔn na ni m'a fɔ an ka jɔ fɔlɔ bɛɛ ka t'i sigi i bɛ ale y'a ka marifa dɛmɛ ni daluya jumɛn ye ale dalen tɛ la cantonnement de bɛ kɛ fɔlɔ kɛ ni kantonnina i dɔɔnin don aw n'an b'u dɔɔnin marifa minnu bɛ aw bolo o dɔɔnin don désarmement bɛ sɔrɔ ka kɛ tɔgɔw sɛbɛnnen kɔfɛ désarmement bɛ kɛ kan min fana kan o bɛɛ bɛ fɔ ka bila donc mɔgɔw kana dimi e bɛ fɛ k'i den fila lafaga kelen diminen ba don muguba b'o bolo a bɛ ɲini ka mugu turu e yɛrɛ la i t'a fɔ ko n fa e ka t'i sigi yan fɛ fɔlɔ wa est ce que e b'a fɔ mugu in diyan jagoya la mugu yɛrɛ minɛtɔ i b'a turu i yɛrɛ la donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ kun de bɛ k'o la cantonnement ye wajibi de parce que cantonnement de b'a to sɛbɛnniw bɛ kɛ cantonnement de b'a to dusuw bɛ commencer ka apaiser cantonnement de b'a to danayaw bɛ na dɔɔni o kɔfɛ désarmement bɛ kɛ mais karisa ne dalen tɛ la e dalen tɛ la ne ko e b'e faga e ko k'e bɛ ne faga i ka marifa diyan tɛ a bila n t'o bila mɔgɔ si ye donc a k'a faamuya k'a fɔ logique de fana don kɛlɛ ye adamadenw de bɛ kɛlɛ la donc ni adamadenw c'est très complexe ko caman de ɲagaminen don hakili kɔnɔ i mɔkɛ ye min f'i ye depuis fitinin i ba ye min f'i ye depuis fitinin kɔngɔ min b'i la ni marifa e bɛ ka balo dilan ne ye nin bila sisan e bɛna jumɛn sɔrɔ garantie jumɛn bɛ yen donc adamadenya ka gɛlɛn kosɛbɛ donc an ka bénéfice du di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn kun dɔɔni ka bisigiliba dabila ka ko a bɛ ka kɛ kun jumɛn na nin ka tiɲɛ ye jumɛn ye tiɲɛ ne bɛ ɲɛ bɛ n ta la mais ale ta ye jumɛn ye mais kana bisigi ten tɔ cantonnement kɔni ne kɔni bɛ min faamuya cantonnement na ɲɛfɔra n ye cogo cogo cantonnement de bɛ kɛ fɔlɔ avant le désarmement tɛ se ka kɛ cantonnement ye Traoré n t'a dɔn n'i b'a fɛ ka kuma dɔ fara Mamadu Samake ou bien an ka taa fɛ an ka taa fɛ mais ne kɔni bɛ fɛ ka min fɔ accord in signera je crois en tout cas an ka laɲini tɛ k'a fɔ ka segin a kan ne fana b'a ɲini an lamɛnbagaw fɛ an kana segin an kɔ n'an kana segin an kɔ an bɛɛ kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka accord in dɛmɛ cogo min na k'a labato cogo min na ka gouvernement dɛmɛ accord bɛ se ka sigi sen disons a bɛ se ka lawaleya cogo min an kan k'o de ɲini parce que min kɛra o kɛra o accord filɛ n'a fɔra accord o kɔrɔ de ye a kɛra mɔgɔ fila cɛ ou bien mɔgɔ a ka taa ni mɔgɔ caman cɛ o kɔrɔ ye mun ye dɔ ye dɔ to dɔ ye accord tɛ ni accord kɛra
a tɛ se ka taa bɛɛ jimi sira fɛ i ye dɔ to yen dɔ fana dɔ to yen bon an bɛ yɔrɔ min na bi je crois n'i accord in ta c'est vrai que a labatoli la a lawaleya la gɛlɛya caman bɛ ka ye mais o gɛlɛya fana a caman sun bɛ kunnafoni bɛliya a sun caman bɛ dogodogoni dogo parce que an k'a fɔ dɛ an bɛ yan souvent jamana ɲɛmɔgɔw tɛ an la bɔ fɛn caman kalama joona bon ni kunnafoni ma di ou bien ne bolo minɛ ka don kɔ ni kɛrɛfɛden cayara o bɛ na ni bisiki ye je crois an bɛ yɔrɔ min na bi Mali fɛn bɛɛ ye bisiki ye kɛrɛfɛden cayara ni fɛn caman kɛra bureau kɔnɔ mɔgɔ damadɔ cɛ après bɛɛ ka bɔ kalama hali ni fɛn ɲuman don soit an b'a fɔ an ma k'a la ou bien n b'a fɔ n'i y'a ye y'aw dogo c'est que a tɛ bɛɛ a ko jɛlen tɛ donc o de an b'o de ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ lamɛnnikɛw ko ne sen tɛ ko ko la ko bɛ ka kɛ n kɔ kan o ye pusu ka kuma ye n'i m'a kɛ ɲɛna i m'a sagana a bɛ n kɔ kan dɛ exactement donc an b'o de fɔ ni fɛn o fɛn bɛ kɛ pour que accord in ka waleya kosɛbɛ fo jamanadenw ka kunnafoni fo jamanadenw ka bɔ ko kalama parce que caman bɛ u bɛ fɛn fɔ ko bɛ accord in kɔnɔ o t'a kɔnɔ o parce que mɔgɔ ma kalan yɛrɛ Malien an tɛ kalan mɔgɔ ma kalan donc accord in yɛrɛ sɛbɛnna kan caman na trois partenaires caman ayi kan ta tɛ kan sɛbɛn yɛrɛ a tɛ se k'a ka kalan yɛrɛ bon o de kan k'an dɛmɛ kosɛbɛ bɛɛ kan k'a dɔn min b'a kɔnɔ fɔlɔ yanni ka kuma kan n'i y'a ye an bɛ kuma kɔni kan an bɛ kuma surtout article 46 kan parce que an ka baara taabolo la o de b'an concerné kosɛbɛ n'i ye fɛn fɛn fɔ o kɔnɔ an b'i jaabi mais ni dɔ wɛrɛ fɔ n'o t'an ka domaine ye an b'a fɔ an ka baara sinsinnen tɛ nin kan o la an tɛ jugement de valeur kɛ n'i y'a ye bi ala an bɛ yan an bɛ kuma loi d'entente kan o kelen de don article 46 an bɛ kuma ka da o kan o bɛ se ka labato cogo min na a bɛ se ka lawaleya cogo min na n'a tɛ kɛ kɔlɔlɔ ye victime ma donc je crois il est important ka mais ne fana tun bɛ fɛ ka laɲini kɛ parce que jusque là alisa mais c'est vrai que i bɛna se loi d'entente ma oh yala ayi mais ne tun y'a laɲini n'i y'a sɔrɔ je vois que initialement invité la wasabulon mɔgɔ dɔ tun b'a la mais o ma na ayi a ka kumakan bɛ bɔ de a ka kan n'an bɛ nin kuma sugu kɛ a kana na fɔ ko droit de l'homme mɔgɔw ou bien karisa olu de bɛ nin u t'a fɔ yan ni débat ye contradiction ye a bɛ kɛ sababu ye an bɛ ɲɔgɔn faamu en fait a ka témoignage bɛ yen tiɲɛ bɛ bɔ a kɔnɔ a ka témoignage bɛ yen an bɛna a ka témoignage kɛ a la yan'o cɛ an bɛ Samiru Jalo ka témoignage 4 an b'o kɛ a la ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma k'a dɔn k'a fɔ Samiru Jalo ale ye démocratie 101 démocratie 101 ne kɔni y'a engagé ni maa ma se a ka bataki ci k'a fɔ kunba an b'a fɛ o ka na accord pour la paix fɛsɛfɛsɛ an ɲɛna n bɛ se ka 25 fara ɲɔgɔn kan n bɛ kan di k'a fɔ n bɛ Samiru n'a ka mɔgɔw lase aw ma u ka accord yɛrɛ copie kelen to aw bolo ka tila k'a ɲɛfɔ aw ye bamanankan cɛɲi na Samiru ye min sɔrɔ ka fɔ témoignage 4 i bɛ o k'a la tɔgɔ Samiru Jalo n bɛ tɔn na komi ma association démocratie 101 démocratie 101 crise dɔ de y'an se Algérie ka taa bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛ ani marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛnw don i n'a fɔ an fana maliyɛnw ye cogo min na a fɔra ko ka sigikafɔ k'an ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ in taara wolo bɛnkan sɛbɛnna n'an ko ma ko accord d'Alger mais a dara sɛbɛn dɔ kan parce que nin tɛ accord sɛbɛnko fɔlɔ ye an n'u ni ɲɔgɔn cɛ danfara min bɛ se ka ye Zenata ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'a fɔ diɲɛ seleke naani jamana bɛɛ da donna nin kuma in na ko fara an yɛrɛ kɛrɛfɛ jamanaw kan a signera jamana min yɛrɛ kan n'o ye Algérie a yirala k'a fɔ ni zen in na sigikafɔ hakilina baw n'an b'a fɛ k'a fɔ jamana bɛ se ka taa ɲɛ ni hakilina kolopɔnba minnu ye ko k'olu don accord kɔnɔ Mali fan bɛɛ b'o la danfaraba min bɛ se ka y'a la tugun o ye a ɲɛfɔli kan ka kɛ cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina la u y'a ɲɛfɔli kɛ o cogoya la hali n'o y'a sɔrɔ an ka tɔn y'a cɛsiri ka kunnafoni di kɛ accord in kan quartier 43 kɔnɔ Bamakɔ Mali yɔrɔ o yɔrɔ la an ye kunnafoni di k'a kan an ka kunnafoni di kɔnɔna la mɔgɔw ye min fɔ an ɲɛna k'olu tɛ accord signeli contre la mais accord kana signer de k'a fɔ an bɛ Mali fan dɔw fɛ ani fan dɔ ye wa accord ka signer fɛnɛ k'a yira k'a fɔ Mali ye Maliba kelen miseli turu yɔrɔ o tɛ bɔ Mali la k'a yira k'a fɔ Mali ye jamana min jamana laïque de don diinɛ bɛɛ bɛ se ka yamaruya k'i ka diinɛ kɛ maa si kana don maa si gasi la a lawaleyali kɛra baara ye o danna danganiya dɔw kan danganiya fɔlɔfɔlɔ ye mun ye anw ye jateminɛ min kɛ anw ye hakilina min ye accord kɔnɔ n'i ye accord in ta k'a lajɛ a lawaleyali yɛrɛ a bɛ gɛlɛya Mali yɛrɛ bolo sabula a bɛ degun de se jamana fan dɔ ma de o bɛ na ni jamana yɛrɛ bɔrɔtɔli ka bɔ ɲɔgɔn na n bɛ dɔ kalama loi d'entente nationale in na parce que an bɛ yɔrɔ min na bi a ma kɛ loi ye fɔlɔ projet de loi min don k'a bɛ assemblée la loi d'entente nationale
personnellement ni fitini min kalala nya yi abena adamaden munun bonela u ka hakɛ la munun toɲɔna u ka ɲɛnama yɛrɛ kɔnɔna la kɔrɔnfɛ mankan in na ko abena yira k'a fɔ sanction tɛna ta o mɔgɔw kama parce que loi kɔnɔna la abena yira k'a fɔ mɔgɔ dɔw ka se ka amnesty ye o b'a yira e maa fa e bina maa ka bingali kɛra musow kan an balimamuso bɔnɛna u ka ɲɛnamaya kɔnɔna la minnu y'o kɛ o baara kan ka to sariya de bolo n'o ye kiiri tigilamaw ka baara ka kɛ n'a fɔra ko sariya bɛna ta olu ye kojugu minnu kɛ k'o bɛɛ segin ka na i n'a fɔ u ma fɛn kɛ k'u lajɛya i n'a fɔ nkunanjɛ ne bolo o ye baara tɔ ka jɛ ye. musoya mieux comprendre la femme an ka muso faamuya sa. an bɛ Samɛri fo ka démocratie 101 bɛɛ fo k'an lamɛnbaa n'an kanubaa bɛɛ lajɛlen fo ka kuma na tile dɔɔni accord issu du processus d'Alger accord pour la paix a signé na Mali la a kumaw de fɔra Algérie nka bolonɔ fɔlɔ o bilala la le 15 mai 2015 Mali la yan nɔ palais de congrès la CICB la ni ma fili fiyewu ka tila ka parce que dɔw kuma sɔn olu ka laɲini annexe farala kan le 10 juin ay le 20 juin 2015 olu fana nana ku bolonɔ bila a la donc Samɛri ye min fɔ nin ye a da sera a ma Traoré da sera a ma projet min bɛ yen loi d'entente projet bingani wale minnu kɛra musow la a caman sen tɛ a la dɛ parce que bingani dɔw fana ye min ye muso kun a bɛ fɔ ko i ka burumuso don ni ma burumuso don ko n'i taara sugu la i bugɔ la donc o bɛ fara jumɛn kan parce que viol kɔni a fɔra ko tɛ se ka yafa tɛ se ka ko ma cogoya si la donc a ma fɛsɛfɛsɛ mɛ bingani wale caman min bɛ musow la yafa tɛ kɛ o ma parce que accord y'o fɔ article 46 là en même temps le projet de loi in fana na loi d'entente article 4 o fana bɛ o la 36 ans grand bɛ an ka taa ni wasa den ka kuma ye an bɛ honorable Idrissa Sangare lamɛn ale ye témoignage 5 ye honorable Idrissa Sangare ale y'an ka wasablon député ye ale yɛrɛ delila ka commission loi diriger a delila ka ko président ye mais a t'o ɲɛmaaya la sisan nka an y'ale de sɔrɔ a ye min sɔrɔ ka fɔ nin projet in kan an ka jɛ an k'a lamɛn. n bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo ne tɔgɔ Idrissa Sankare ne ye député ye aw ko ko wasaden ne ye wasaden min sugandira Bankasi mara la Bankasi filɛ nin ye an ka marayɔrɔ duurunan ye n'o ye Mopti ye a kun ka kan an ka député min bɛ commission loi n'a bɛ fɔ o ma ko sariya ka commission o de kun ka kan ka nin ɲininkali ninnu jaabi mais basi t'a la komi n yɛrɛ bɛ dɔ kalama la n bɛ dɔ f'i ye effectivement nin kalo tile 13 sariyaw dɔ kun kan ka ta mais o ma se ka ta ka sababu kɛ jɛkulu min kan ka a sariya kisɛ baara kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko commission loi o na ni sɛbɛnni ye a fɔ o ma ko rapport de renvoi ka yira k'a fɔ nin sariya kisɛ min kan ka ta labɛn ma sabati fɔlɔ a tali kan mais mɔgɔw kana miiri k'a fɔ parce que n ye kuma caman mɛn k'a fɔ ko marchew de kɛra ou bien kumaw de cayara o de kama députéw ye nin ko in bila ka taa kɔfɛ o tɛ a bɛ se ka kɛ dɔrɔn jɛkulu min n'a ɲɛsinnen don nin ko in ma ne y'a fɔ o ma ko commission loi o ka baara ma sa a yɔrɔ ma fɔlɔ n ye min faamuya la n ye ɲininkali min kɛ n ye faamuyali min sɔrɔ a la hali débat yɛrɛ ma k'a kan fɔlɔ commission yɛrɛ cɛ yan'a ka se a fɔ ma plénière yan'a ka se député tɔ bɛɛ ma a baara yɛrɛ ma daminɛ hali commission na yen nɔ parce que mɔgɔw kan ka faamuyali kɛ k'a fɔ ni sariya kisɛ nana assemblée la a bɛ tilan de commission ni ɲɔgɔn cɛ ni commission min ka baara ye min ye a bɛ d'o ma u k'a faamuya fana k'a fɔ ko sariya kisɛ caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ commission kɔnɔna na donc ni baara daminɛna ɲininkaliw de bɛ kɛ mɔgɔw de bɛ wele ka ɲininka bon o yɛrɛ ɲininkali ma daminɛ question yɛrɛ ma bila ka taa mɔgɔw fɛ fo commission ka na mɔgɔw ɲininka fo commission ka rapport kɛ fo k'o lase assemblée plénière la o si ma kɛ donc a bɛ yira dɔrɔn k'a fɔ maga kun ma k'a kan yɛrɛ donc commission yɛrɛ a fɔ k'a fɔ ko u b'a ɲini assemblée plénière fɛ u ka nin sariya in bila kɔfɛ fo an ka lajɛrɛ wɛrɛ la nin sariya in dɔrɔn tɛ sariya caman de bɛ yen min ma se ka ta donc nin commission in dɔrɔn fana tɛ commission caman na ni u ka sariya kisɛ caman ye k'a fɔ ko ma waati sɔrɔ ka nin sariya kisɛ u ka sariya kisɛw lajɛ donc o y'a ɲini assemblée tɔw fɛ n'a bɛ f'o ma plénière u ka yamaruya d'u ma nin ko in fo siɲɛ wɛrɛ donc débat ma k'a kan écoute ma k'a kan commission na kuma tɛ ka se plénière la donc o ye baara dacogo ye n'o tɛ k'a fɔ ko kun wɛrɛ de b'a la o tɛ. musoya mieux comprendre la femme an ka musow faamuya sa nin kun ye honorable Idrissa Sangare an ka foli bɛ a ye kosɛbɛ kosɛbɛ a y'a faamuya k'a fɔ ale kɔni ye wasaden min bɔyɔrɔ bɛnna Moti mara ma a b'a dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ yen ni lafiya ɲinini kan ka sinsin yɔrɔ la kan ka sinsin Moti donc ale kɔni tɛna ni loi d'entente in ta tulonkɛ la n y'a ɲininka fana ko n'a kan ka voter ale b'a voter cogo jumɛn ale b'a fɔ k'a b'a pour la wa
ale b'a contrôle là est-ce qu'il y a pas que bema o be ba ale ma ay mi so ka fo anga je kala mais c'est moyen 7 k'a fɔ ko ne bɛna voter sariya kisɛ faveur la n'a bɛ fɔ o ma pour ou bien me voter contre an ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ parce que baara de bɛ kɛ nin bɛɛ la mɔgɔw b'u hakili jakabɔ de donc député fana b'a hakili jakabɔ de i hakili bɛ se ka falen waati bɛɛ la hakili min bɛ nin na sisan hakili bɛ se ka yɛlɛma hali voter kɛ don yɛrɛ parce que ɲininkaliw de bɛ kɛ mɔgɔ faamuyalenw bɛ i wele k'u ɲininka fɛn fɛn ni a bɛ nin ko in kunna ni u ka baara ou bien n'u ka hakilina bɛ taa bɛn sira fɛn fɛn Mali kɔnɔ o bɛɛ bɛ wele k'u ɲininka nin sira ko in na ni bɛɛ ɲininkara bɛɛ b'i ta fɔ i b'a sɔrɔ gouvernement y'a sɛbɛn cogo min na dɔw hakilina ta t'o ye donc i b'a sɔrɔ ne yɛrɛ a y'a kalan sa n y'a faamu cogo min na mais n bɛna dɔ lamɛn n b'a sɔrɔ ja ne kun y'a faamu tan nin ye nin fɔli kɛ sisan n ye faamuyali wɛrɛ sɔrɔ donc o bɛ se ka hakili yɛlɛma donc bi na an bɛ yɔrɔ min na n tɛ se k'a fɔ n bɛ voter pour ou bien n bɛ voter contre ɲininkaliw de bɛ kɛ yanni loi yɛrɛ ka se hali plénière la commission mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ u bɛ ministre ɲininka ministre ka baarakɛlaw bɛ ɲininka yanni o cɛ fɛn fɛn minnu bɛ nin ko in taasira fɛ n'a fɔ o ma ko jɛkulu minnu bɛ adamadenya hakɛ bɛ sabati cogo min minnu b'o kunna o bɛɛ bɛ ɲininka i AMDH wo i tɔ wo nin bɛɛ bɛ ɲininka donc bɛɛ bɛ na ni hakilina ye non seulement o b'a sɛbɛn mais o bɛ wele fana ka na commission na k'u hakilina fana fɔ ka fara sɛbɛnni yɛrɛ kan donc nin bɛɛ bɛ se ka député hakili yɛlɛma i y'a faamu donc bi na an tɛ se k'a fɔ an b'a voter pour ou bien an bɛ voter contre hali salle yɛrɛ kɔnɔ ministre bɛ na explication min di u bɛ commission mɔgɔw ye min faamuya u ka commission baara u bɛ na explication min di o bɛ se ka député hakili yɛlɛma minnu tun t'a fɛ ka voter olu bɛ se ka sɔn ka voter minnu tun b'a fɛ ka voter yɛrɛ explication kɔfɛla la o bɛ se ka fɔ ko an ma jɛna an t'a voter donc bi na an tɛ se ka fɛn fɔ fo ɲininkaliw bɛɛ ka sabati fo an yɛrɛ ka hakili jakabɔ kosɛbɛ nin ko in na parce que sariya min don a sariya jɔyɔrɔ ka bon an ka adamadenya na a sariya jɔyɔrɔ ka bon Mali yɛrɛ bɛ cogo min na bi donc an b'an ka kɔrɔtɔ k'a fɔ an bɛ voter n'a ye ou bien n tɛ voter n'a ye fo an ka hakili jakabɔ de kɛ an ka ɲininkaliw kɛ an ka faamuyali sɔrɔ yani an k'a fɔ an b'a la ou bien an t'a la. Musoya mieux comprendre la femme. An ka musow faamuya sa an b'an ka député bɛɛ lajɛlen fo k'an ka avocat défenseur barisa an b'a dɔn k'a fɔ député ka baara fɔlɔfɔlɔ ye ka jamanadenw lafasa ye donc an ka foli bɛ u ye kosɛbɛ n bɛ honorable Idrissa Sangare fo barisa tiɲɛ na politique mɔgɔ don nka tiɲɛ fana na ne ka danaya bɛ a kan barisa an bɛ baro kosɛbɛ a ka baro ni ta n b'a ye n ka kuntilenna caman bɛ ɲɔgɔn ta o de y'a to n y'a ɲininka nin na mais a ma min fɔ a ko u bɛ AMDH wele u bɛ gouvernement wele u bɛ commission wele nka u tɛ maa min wele n'u kan ka wele wa maa min fana bɛ lamɛn n'o ta ye wilibali ye o y'anw jamanadenw ye barisa wasaden tɛ fila ɲinina da bɛ électorat de ɲini wote ɲɛ o maa min bɛ wote a ye o ye anw de ye o kuma bɛɛ fana k'i ka député yɔrɔ ɲini an k'a ɲini k'a dɔn min bɛ projet de loi d'entente in kɔnɔ AMDH mɔgɔw b'u ka numéro cɛ n b'a fɔ Tarawele a k'a fɔ n'a sɔrɔ a t'u tɔɔrɔ an ka to k'u wele ou bien u ka lajɛ dɔ kɛ an bɛ se ka na min na k'u ɲininka bɛɛ ka faamuyali kɛ i ye faamuyali kɛ dɔrɔn t'i jɔ assemblée da la n'i ka député ka numéro t'i bolo i k'a dontɔ wele ou bien i ka ɲininkali kɛ so u ka numéro ci ma i k'a fɔ député ɲɛna ka min tɔw b'a kɛ cogoya min na démocratie baw kɔnɔ a ka téléphone kɔngɔ a ka SMS ci a tɛ kɔtigɛ ni ala y'i ci i ka nin voter banna batɔ don dɛ ni mandat banna e fana ni anw bɛ ɲɔgɔn na yan nɔ a ko sera o yɔrɔ de ma a ka dɔn k'a fɔ député ye an ka ciden de an ka défenseur de don n'u ko t'an défend o kuma mɔgɔ minnu b'an défend an b'olu ɲini an b'olu bila yen an b'o niveau de la Tarawele kuma b'i bolo. kuma i ka nin kuma laban ɲana kojugu députéw wasadenw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ démocratie sinsinni kɔnɔ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fɛnɛ jamanadenw ka jo lafasa kɔnɔna na c'est pourquoi an ye fɛn dɔ kɛ an ye lettre sɛbɛn k'a di député kelen kelen ma k'a ɲɛf'u ɲɛna min bɛ projet kɔnɔ an tɛ min fɛ min ye danger min tɛ danger kelen kelen mun an y'a kɛ député parce que député de b'anw représenter assemblée la ni gouvernement t'anw lamɛn an bolo député kan k'o lamɛn parce que n'an ye sariya sugu a yan sariya ka ta a ka kan yan député ka voter u ka segin bɛɛ ka t'i ka yɔrɔ la ka taa ɲɛfɔ
u ka lasigidenw u k'u ka hakilina di ni sara fɛnɛ tara u ka segin fɛnɛ ka n'a ɲɛfɔ mais malheureusement Mali la o de ti kɛ ni ye député ni élection kɛra ka ban a banna il faut 5 ans wɛrɛ i ti ka n'o b'a na kɛ parce qu'on n'est pas exigeant. On n'est pas exigeant. Voilà, ni député sanction ta ou bien ma yɛlɛma ka kɛ wari ko ye. Voilà. E mana député bɛ dogo don e kɔni essence tɛ ne kun. Nin tɛ ne kun, nin tɛ ne kun. Fɛn ma yɛlɛma sa wa. E tɛ se ka tiɲɛ fɔ a ye dɛ. Sinon ne ye mɔgɔ min eli a bɛ taa a b'a bolo da gafe kan ou bien a bɛ voter gafe min bɛ taa ne ka an ka min tɛ taa an ka jimi sira fɛ est-ce que o ka kan. C'est vrai que politique bɛ yen o raison bɛ yen mais un moment aussi député olu kan ka jate k'a fɔ jumɛn de ka ɲi jamanadenw ma. Mɔgɔ yɛrɛ de politique ye o. Oui, voilà. Donc au kɔnɔna na an ko député ma min n tɔgɔma bɔra ka kuma sa honorable m'a dɔn kosɛbɛ. A ye en plus d'être député a ye réseau des parlementaires en faveur des droits de l'homme a y'o président donc a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an bɛ baara kɛ n'a ye kosɛbɛ don n'a nata an bɛna s'a ma ka kuma je crois qu'an bɛ se k'an dɛmɛ kosɛbɛ m'a faamuyalen don an ka kuma kunun député tɛ dɛ mais dɔ bɛ baara kɛ wasabulon na a ko ne ma ko député caman tun bɛ o kuma an ka ko faamu an ye lettre min ci u ma u y'a faamuya k'a fɔ an ta k'an opposer loi d'entente la u y'a faamuya k'a fɔ an ko de projet gouvernement projet min déposé assemblée la o de man ɲi i t'i jɔ an kan i tɔgɔ man ka kuma k'a la tuguni i bɛ témoignage extra in k'a la honorable ye min sɔrɔ ka fɔ justement k'i ka nin kuma in sɔnji la an ka jɛ an k'o lamɛn an k'o tiɲɛ don a bɛ waatinin bɔ sisan an bɛ k'a mɛn k'a fɔ jɛkulu minnu ɲɛsinnen don adamaden ka hakɛ a bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na pour que dan kana kari a la olu caman farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko nin sariya in ko a ka ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na mais ne y'u ka papier minnu ye et puis ne ni minnu kumana k'a fɔ ko o t'a fɛ sariya in ka ta o tɛ dɛ o b'a fɛ sariya in ka ta jaati mais o ye kɔlɔsiliw dɔ de kɛ n'a fɔ ma observation o ko b'a fɛ yanni sariya in ka ta o kɔlɔsili ninnu olu ka don sariya kɔnɔ ou bien kɔlɔsiliw dɔ b'a la olu ka bɔ a la n'o tɛ u ka laɲini yɛrɛ k'a fɔ ko loi in tɛ voter pewu ne m'u faamuya u ka ɲinifɛnw na kunnafoni la ne yɛrɛ ne min ye wasaden assemblée la yen nɔ ne yɛrɛ kɛra sababu ye ka jɛkulu dɔ sigi assemblée kɔnɔ n'a fɔ ma ko réseau des parlementaires pour la défense des droits de l'homme donc an yɛrɛ ye jɛkulu dɔ sigi min bɛ sinsin sariya fɛn o fɛn bɛ na ta assemblée la adamadenw ka hakɛ an janto la kosɛbɛ o bɛ se ka sabati cogo min na donc ka yir'i la dɔrɔn ne ni nin jɛkulu ninnu bɛɛ ka hakilina ye kelen ne n'u bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ dɛ i n'a caman bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ o ka papier ye fɛn minnu ye o ye papier minnu labɔ n ye a kalan n ye kɔlɔsili min kɛ dɔrɔn o m'a fɔ ko sariya in kana ta a yɛrɛ ka d'u ye sariya in ka ta mais u bɛ k'a ɲini de o hakilina ye yɔrɔw dɔ ye olu dɔ ka fara a kan o hakilina ye yɔrɔw dɔ ye olu dɔ ka bɔ a la pour que a ka se ka kɛ olu sago ye bon hakili la fana o y'u ka droit ye o hakili la fana assemblée yɛrɛ ka baara kɛcogo a bɛ kɛ sababu ye olu ninnu bɛɛ bɛ ɲininka n'u ɲininkara u b'u hakilina di commission min ɲɛsinnen don nin ko in ma nin sariyakisɛ in ma je sais que mɔgɔw faamuyalenw don u b'u lamɛn fana n'a y'a sɔrɔ u na ni dalilɔ minnu ye ni a ye commission hakili minɛ u b'u ka dalila ta o b'a fara a kan donc assemblée baara bɛ cogo min na ni sariyakisɛ nana bɛɛ de bɛ ɲininka donc i ɲɛ bɛ ninnu association 50 na o bɛɛ tɛna se ka wele mais o bɛ jɛkulu min kɔnɔ o ka jɛkulu bɛ wele o b'a fɛ yɛlɛma ka don yɔrɔ min na o b'a fɔ o b'a fɛ a ka dɔ ka bɔ yɔrɔ min na dɔ ka fara yɔrɔ o b'a bɛɛ fɔ donc n'o y'a fɔ commission de b'a lajɛ commission yɛrɛ b'u ɲininka question dɔ la n'u ma yɔrɔ min faamu commission ma yɔrɔ min u b'u ɲininka o la donc ɲininkaliw ni jaabiw dilen kɔfɛ ni yɛlɛma kan ka don yɔrɔ min na u b'o don a la kabini bɛ assemblée baara bɛ kɛ tan de donc a ma se k'a kɛ i n'a fɔ kɛlɛsima dɔ kɛlɛ tɛ donc olu yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ assemblée la assemblée ni i y'a fɔ cogo min na peuple de ka surun ni min ma se ka sɔrɔ gouvernement fan fɛ a ka ca ala fɛ o bɛ sɔrɔ assemblée fanfɛla la sariyaba ninnu a si ma deli ka ta k'a sɔrɔ mɔgɔw ma ɲininka en tout cas fɛn fɛn n'a y'a sɔrɔ i ye maaba ye fɛn fɛn n'a y'a sɔrɔ i ka baara ɲɛsinnen don nin sariya fan fɛ i bɛ wele k'i ɲininka i hakilina na a ka ca ala fɛ ni hakilina kɛra hakilina ɲuman ye a bɛ
beta ka fara assemblée ka hakilina kan ka baara kɛ n'o ye donc wajibi tɛ gouvernement nana ni papier ye cogo min na a ka bɔ o cogo la dɔ bɛ se ka bɔ a la dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min na donc o yɛrɛ de bɛ kɛ sariya o yɛrɛ de ka ɲi assemblée ma o de ka ɲi sariya yɛrɛ ma o la parce que bɛɛ hakilila bɛ sɔrɔ o sariya talen na donc n bɛ min fɔ dɔrɔn minnu bɛ ONG ninnu na sisan adamadenya hakɛ bɛ sabati cogo min na n y'a faamu ka hakili la k'a fɔ u b'a fɛ sariya in ka ta mais kɔlɔsiliw dɔ de o ye kɔlɔsiliw dɔ de yira k'a fɔ ko olu ka ta n'o tɛ bɛ ɲɛw ka papiyew caman ye a yɔrɔ dɔ bɛ yen sɛbɛn cogo dɔrɔn de don i y'a faamu n'o tɛ k'a fɔ ko sariya yɛrɛ man ɲi fewu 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 o m'o fɔ dɛ o ye yɔrɔ damadamanin de fɔ yɛlɛma dɔɔni ka don o la n'o tɛ n'i y'a lajɛ gouvernement yɛrɛ ka papiye in yɛrɛ la a sɛbɛnnen b'a kan k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen nɔ violation des droits de l'homme dɔ bɛ yen nɔ sariya nin i kɛra mɔgɔ sifa fɛn fɛn ye o tɛ se k'a ta nin sariya in kɔnɔ o kɔrɔ de n b'a fɛ ka min fɔ c'est ni i ye i ka tiɲɛni kɛ sera yɔrɔ dɔ la n'i ye sariya in yɛrɛ article 4 o yɔrɔ a kɛlen bɛ k'a fɔ nin sariya in tɛ boli fɛn damadamanin kan e mɔgɔ min a fɔ ma crime de guerre i sen yer'o la nin sariya in a ɲumanya tɛ se ka s'i ma e mɔgɔ min a fɔ ma ko crime contre l'humanité ni i sen yer'o la nin sariya in a ɲumanya tɛ s'i ma mɔgɔ min viol o ye ka bɛn musow kan i sen tɛ nin sariya in ko ɲuman na ka tila k'a sɛbɛn tugun fɛn fɛn n'a fɔ ma ko crime imprescriptible o ye jumɛn ye i crime minnu kɛ k'a fɔ diɲɛ bɛɛ bɛnna k'a fɔ hali ni san 100 don n'i minɛna na i bɛ ɲange donc sariya yɛrɛ kelen bɛ ka yanni organisation ninnu k'a fɔ nin bɛɛ sɛbɛnnen don a kɔnɔ mais a bɛ sɔrɔ organisation b'a fɛ a ka sɛbɛn cogo wɛrɛ la pour que garantie ɲɛnama ka sɔrɔ a la pour que fili foyi kana don a la o n'a ɲɔgɔnna sɛbɛn cogo de don kuma dɔ ou bien u b'a fɔ dɔɔni fɛn dɔɔni ka fara a kan pour que a ko ka jɛya kosɛbɛ pour que mɔgɔw fili kana don mɔgɔw hakili la o n'a ɲɔgɔnnaw dɔrɔn de don. muso ni politiki ye musoya ka politiki jamukan ye minnu labɛn ka lase aw ma a balimamuso n'aw denmuso fɛ kunbaba muso ni politiki bɛ kuma politiki siraw kan kɛrɛnkɛrɛnya la musow ka hakɛ an'u ka segow ni dɔnkow politiki siraw kan muso ni politiki a kana to nin ka fɔ aw kɔ abada musoya an ka musow faamuya sa halisa processus de paix a bɛ continuer la an bɔra ka honorable lamɛn donc n t'a dɔn Traoré n'i b'a fɛ ka dɔ fara nin kan ne kɔni nimisi wasalen contannen don parce que ɲɛ bɛ yeelen na ni aw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo k'a dɔn k'a fɔ anw lafasaba surtout an minnu bɛ sariya dɔn aw fana n'an ka wasadenw ka se k'aw bolo di ɲɔgɔn ma ka sariya ta min bɛ anw bɛɛ nafa o de bɛ anw fana hakili sigi donc vraiment honorable ka kuma in an bɛ se k'a fɔ ni a kɔni bɛna kɛ tan de vraiment an ɲɛ bɛ lafiya yɔrɔ dɔɔnin na kuma b'i bolo. ok an bɛ honorable fo a ka faamuyali la ni député bɛɛ bɛ se ka faamuya ta je crois problème caman bɛ yen an b'o éviter a ye an ka position c'est comme si a kumana an tɔgɔ la an y'a fɔ an t'a fɔ an ka laɲini tɛ k'a fɔ loi d'entente kana kɛ an ko ni loi d'entente bɛ kɛ filtre dɔw bɛ yen fo terrain de ka ci o man ka sago ligne rouge voilà ligne rouge o de bɛ tracer. Moi je pense que Nina olu ye droit de l'homme la fasabaga ye wasadenw kɔnɔ je pense qu'on bɛ se ka partenariat ɲɛnaman kɛ ka tɛmɛ an b'o de ɲini mais souvent fɛnɛ bon bɛ se ka kɛ temps t'u bolo u ka par exemple depuis juin a ko selen don yɔrɔ min na k'an b'u bolo dɛ depuis juin an ko k'an bɛ sariya Assemblée le président de la commission loi quand ta loi là a été droit de l'homme le président de la commission loi a été droit de l'homme ale de ni sariya fɛn fɛn mais ni droit de l'homme y'a faamu olu fana bɛ se ka interpeller l'honorable Idrissa la an ye demande caman o an bɛ k'a kɔnɔ n'a bɛ na mɛn donc on est disponible hali semaine prochaine wagati o wagati ka d'a ye parce que an ye demande d'audience maintenant a ye kuma dɔ fɔ si vous me permettez n'i ye sariya in ta fɛn 3 ou 4 b'a kɔnɔ ni an ka laɲini bɛ ka se olu ma fɔlɔ ni article 3 ni 4 ta an ko article 3 la d'abord u ko tous les crimes et les délits punis par le code pénal et les conventions internationales etc. sont concernés an ko de a ka détaillé a ka fɔti a ka détaillé ka fɔ sisan détention illégale d'armes même misali la de di homicide ayi viol yɛrɛ de code pénal kɔnɔ sɔsɔli yɛrɛ bɛ yen donc ka lisi ka ayi mais yan yɛrɛ sɔsɔli b'a kɔnɔ voilà parce que viol bɛ code pénal kɔnɔ et pourtant article 4 là a fɔ ko viol justement donc ça ne va pas j'allais en venir donc k'a cité kelen anw yɛrɛ an ye réunion ba kɛ o don ka baara kɛ kelen
ka loi in ta an ka me fɛ yɔrɔ mun ka changer k'a don a kɔnɔ an ye définition baden don a kɔnɔ wa halisa an ka expert b'u n'u sigi fɛnɛ k'a fɛsɛfɛsɛ tuguni o ye article 3 ye donc k'a détailler a kana kɛ bateau ye comme ça parce que n'a kɛra ta fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ et puis contradiction b'a ni 4 exactement n'i ye 4 ta fɛnɛ contradiction b'u cɛ o d'abord 4 in na u ma crime bɛɛ cité parce que n'i ko ko viol filɛ nin ye viol ye fɛn kelen de ye suguya ka ca fana voilà suguya ka ca violence sexuelle o fana ye bakuruba ye viol b'o kɔnɔ an ko de yan'a ka fɔ viol par exemple ni violence sexuelle ta de façon générale i bɛ grossesse forcée ta i bɛ mariage forcé ta i bɛ stérilisation forcée ta crise yɛrɛ la an ye mariage multiple min ye dun aire damadɔni mariage temporaire e bɛ fɔ mɔgɔ ta ma tile kelen kɔnɔ an b'a fɔ ma esclavage sexuel olu bɛɛ de kan ka don a kɔnɔ donc an ye fɛn kɛ olu sɛbɛnnen t'a kɔnɔ maintenant crime de génocide o fana t'a kɔnɔ disparition forcée o t'a kɔnɔ enrôlement d'enfants soldats o t'a kɔnɔ donc olu fɛn caman bɛ yen olu t'a kɔnɔ an ko k'olu don a kɔnɔ n'olu donna a kɔnɔ article 3 fana la ko o détaillé a bɛ kɛ sababu ye contradiction bɛ bɔ u article 2 cɛ et a bɛ kɛ sababu ye fana a bɛ article 3 ni article 3 a b'a faamuyali teliya hali minnu kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o ye fan kelen ye o article 3 ni 4 fana kɔnɔna na pour que a ka dɔn k'a fɔ ko nin ye crime de guerre ye n y'a fɔ n ka kuma daminɛ la fo sɛgɛsɛgɛli fana ka kɛ ni sɛgɛsɛgɛli ma kɛ ka se niveau dɔ la a bɛ kɛ sababu ye soit bingali bɛ kɛ mɔgɔ min ɲanginen don bingali bɛ k'a kan ou bien a bɛ kɛ sababu ye fana u b'a bila k'a sɔrɔ a kan ka minɛ donc fo sɛgɛsɛgɛli de ka kɛ n'i y'a jateminɛ juridiction internationale la olu ka n'olu bɛ nin crime ninnu fɛsɛfɛsɛ u bɛ taa kan san kelen an b'a ye bɛnba ninnu Jean Claude Bɛnbaw ni Keita olu bɛ ɲini ka san 3 fo sɛgɛsɛgɛli de ka kɛ bon an ka justice bɛ niveau min na bi Mali justice ma mɔgɔ si ɲangi fɔlɔ crime de guerre ou crime d'humanité an ye procès fɔlɔ min ye ani kelen min ye o ye l'ancien commissaire islamique min jugera Mali la yan ayi ale jugera le 18 août 2017 Aliou Mahaman a été jugé ici avant de transférer ayi non tɛ kelen ye n bɛ fɛ ka min fɔ parce que n'i bɛ comme an bɛ justice transitionnelle kɔnɔna na Mali justice fanba la ani justice internationale fanba la ni justice nationale ta n'o y'an ka sariya bulon yɛrɛ ye mɔgɔ kelen de jugera fɔlɔ an bɛ yɔrɔ min na bi bon mɔgɔ caman jugera dɛ mais n'i y'a jateminɛ droit de l'homme kunda an b'a fɔ mɔgɔ kelen de jugera o ye Aliou Mahaman Touré ale de ye mɔgɔw bolo tigɛ Sisi an y'o mɛn voilà ale de ye mɔgɔw bolo tigɛ Gao donc ale jugera il a été condamné fo école karamɔgɔ kɔrɔ kun don voilà donc a ye cordonnier kun don ale jugera le 18 août 2017 o kelen alors o ka jugement na a ka jugement na o ye mun d'a ma avocat ko perpétuité de dira ma non 100 ans de dira ma 100 ans de dira ma anw ye laɲini kɛ parce que anw ma ka victime sɔrɔla don a fɛn kɔnɔ kiribulon kɔnɔ anw ye laɲini kɛ procureur fɛnɛ tun ye laɲini kɛ ko crime de guerre ka ta k'a ɲɛsin Aliou Mahaman ma parce que a ye minnu kɛ o crime de guerre juge ma sɔn anw bon n'an taara tan est ce que juge jumɛn bɛna et pourtant crime de guerre de parce que guerre de kɔnɔna na oui a fɛn ka ca c'est vrai que élément constitutionnel ka ca tous les éléments ou tous les ingrédients étaient réunis pour que Aliou soit poursuivi ou condamné pour crime de guerre mais u ye mun fɔ que le Mali n'a pas fait une déclaration de guerre, il n'y a pas lieu de retenir crime de guerre. Ça, ce n'est pas une définition de crime de guerre. Donc, est-ce que Morobena a nominé crime de guerre Mali Konoya? C'est vrai, justice internationale de ces pays, au basson, Moroflanam, Folom Nena, qu'au jugé, nous, Amafoma, Almadi Al-Faki. Monument Chili, ça va. Exactement. Allez condamner 9 ans d'emprisonnement. Ce pays fait. Allez condamner ces pays-là, parce qu'il y a pour ces pays. Bon. Au moins à banni parce que ni mausolée nous destruction ta en français on dit la destruction de mausolée n'est pas représentative des crimes commis au nord du Mali. Donc on a demandé à la cour ou comme on aurait nommé il va faut mouiller tankari muso ka damadiala donc au de kofé Alassane nomnena aller transférer ces pays là donc le jugement est fait. Ah oh, donc allez quand donc il y a jugement que ça venait à CPI fan attaquer. Non, même jugera mal là Aliou Mahaman. Ah, mon coquille. Voilà parce qu'il y a un principe en droit, tu peux pas être jugé deux fois. Voilà. Donc Aliou Mahaman en a kiriblo ne aller ga kiriti. Alassane CPI de bina l'état ticket à madame ne fois. Donc au cas d'aller quand nominer là crime de guerre ou bala, viol ni fait nous ba kono. Donc mais a fait pour qu'il en résumé article 3 ni 4 pour que donne article 3 de 4 kono
faut fɛsɛfɛsɛli de ka kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi fɛsɛfɛsɛli ma se au niveau la an bɛ yɔrɔ min na bi doyen y'a fɔ CVGR ka baara ma se yɔrɔ la min b'a to an bɛ se ka rapport utiliser k'a dɔn k'a fɔ nin kɛra k'a dɔn k'a fɔ nin ma kɛ CVGR fɛnɛ kɔfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ani groupe armé u bɛnna fɛn dɔ fɛnɛ kan o ye ka commission d'enquête internationale k'o bila sen kan o yɛrɛ ye baara daminɛ o fana kan ka enquête kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ k'a fɔ nin ye nin kɛ nin ma nin kɛ même kiiribulon tɛ donc c'est prématuré voilà bon n'olu ma kɛ an bɛna sur quelle base daloi jumɛn kan an bɛna yira k'a fɔ siɲɛ b'o kɔlɔlɔ la an kana girimasa tuguni ka taa dɔ wɛrɛ signer n'o ma kɛ an bɛna dɔn cogo di ko kunba karisa ye crime de guerre kɛ karisa ye nin kɛ o y'an ka laɲini fɔlɔ ye filanan n'i ye k'a ta article 28 la ka taa 32 la u ko indemnisation c'est pourquoi souvent an wulilen k'an jɔ u ko k'anw ma ka wuli k'an jɔ fu de la o gouvernement ko ko parce que olu ma faveur kɛ bureau dɔrɔn ko victime fana ka apaisement b'a la mais victime ta de wajibi ye fɔlɔ bon an ko n'i y'a jateminɛ n'i y'a da les faits kɔnɔ ou bien balance kɔnɔ bureau ta ka girin ni victime ta oui parce que n'i y'a jateminɛ projet bɛ cogo min na a fɔra victime k'u bɛ indemnisation alors que dans le cas de la justice traditionnelle indemnisation n'est qu'un pan c'est un fait fitini de an ko indemnisation kuma yɛrɛ kan ka dabila k'a fɔ réparation n'a fɔra réparation indemnisation b'o kɔnɔ ko caman b'o kɔnɔ réparation symbolique b'o kɔnɔ réparation matérielle b'o kɔnɔ pardon public yɛrɛ b'o kɔnɔ fana o bɛɛ b'o kɔnɔ an y'o fɔ donc o fɛnɛ kɔnɔna na parce que n'i y'a jateminɛ u ko réparation in kɔnɔ ko victime minnu n'olu bɛ article 4 la i b'a fɔ les victimes de crimes de guerre k'olu ɲin tɛ réparation na an ko k'o bɛ se ka kɛ cogo di n'o tɛ chantage ya c'est comme si ne ye victime ye ou bien ne bɛ o ye kɛ e da mun ne bɛ suguya dɔ ye e b'a fɔ ko kuma ne ɲɛ bɛ wari in na ne tɛ fɛn fɔ bilen donc ne bɛ n ta munu donc yanni ne ka taa ne ye victime ye ne bɛ n ta diminuer ka bɔ crime de guerre par exemple de viol yanni n ka taa don procédure dɔ la min ye crime de guerre ye n bɛ taa don procédure dɔ la min ye fɛn wɛrɛ ye mun fɛn minnu bɛ article 3 la donc a fɔra fɛn fɛn bɛ article 3 la fɛn fɛn bɛ article 3 la mais olu auteurs olu bɛ se ka mais Traoré halisa an ka kuma ni ɲɔgɔn ye aw kɔni aw kana doni jigin fiyewu aw bɛ baara min na aw ka kow la aw k'anw kunnafoni dɔn n'an ka wasadenw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jamanaden fanba yɛrɛ de fana bɛna fɔ kuma sera ten sa an jɛna barisa an balimakɛ dɔ ka témoignage bɛ yen mais tile ganna ale ko coup d'état kɛlen hali ni Mali ma sɔn k'a reconnaître ko coup d'état don ko coup d'état kɛlen 2012 la ko wasadenw k'an bɛɛ jɛna ni a ye bien que constitution kɔnɔ c'est noir et blanc coup d'état est crime imprescriptible a fa tɛ se ka k'a ma cogoya si la ko mais maliyɛnden yɛrɛ bɛɛ sɔnna sa k'a ko bila barisa dɔ tun kɛra ko donc aw k'a fɛsɛfɛsɛ an ɲɛkɔrɔba in aw kana sɛgɛn dɛ an b'a fɔ aw k'a dabila aw bɛ baara min na nin ye aw kan k'o kɛ o y'aw ka responsabilité ye a y'o de kalan o de ka d'aw ye a y'o de kalekan di aw k'o kɛ mais peut-être a bɛ se niveau dɔ fana ma kami doyen y'a fɔ cogoya min na Gacaca u bɛnna a kan Nelson Mandela yafala Madiba Ala ka badabada dali nɔgɔya ye donc a bɛ se wagati dɔ la peut-être mɔgɔw b'a fɔ bɛn kama kelenya kama an ka ko dɔ kɛ ten sa parce que ɲɛ b'a la accord fana kɔnɔ a fɔra ko ou bien loi d'entente don k'an kan ka gafe sɛbɛn ou bien loi d'entente don ko histoire dɔw bɛna sɛbɛn pour que hali an ka denmisɛnninw kalan ka se ka k'u kunna a kana tunu barisa mémoire collective n bɛna min fɔ nin ye n bolo fila bɛ n kɔ bɛɛ lajɛlen ye doyen an bɛna kuma d'e ma peut-être e k'a walawala ka tɛmɛ ne kan n bolo fila bɛ n kɔ bɛɛ lajɛlen ye parce que an tɛ se k'an bɛnbaw lagosi an bɛ hɛrɛ o hɛrɛ la an bɛnbaw ka hɛrɛ don mais maa bɛ fili ka da i kɔnɔko de kan et puis maa b'i ka wagati ko de kɛ mais n b'a ɲini bɛɛ fɛ ni minnu faw b'u kɛrɛfɛ ou bien u mɔkɛw b'u kɛrɛfɛ u k'a fɔ u ka Dibi Silas Jara u ka rébellion 63-64 u k'a ɲɛf'u ye dɔɔni parce que c'est important an fana tun bɛ se an se la tuma min na an fana ye dɔ kɛ dɛ an kana ɲinɛ o kɔ quoi barisa ni joli tɛ suma nɛn kan cogoya min na a bɛ taa sira fila bɛɛ de fɛ n tɛ se ka fosi fɔ Dibi Silas ni Modibo Keita n tɛ se ka fosi fɔ sinon n bɛ kɛ fitiriwale ye mais maa bɛ fili ka da i ka wagati ko de kan o tuma na o tun y'o kɛlɛkɛcogo ye mais bi o tɛ se ka kɛ bilen nka maaw fana tɔɲɔna
agelo kele photo blalen kana a diglana de nga ma so wala ka foni ma fla ma saba ko kumba 63 ala nye photo mini yo kunga juguni ni yede adon kera do de fanana ulu mamuso manyina ka fuye bolla ka bo jamana kono dongo da dongli be da utloko o da to santan wota do bena ni fenindi huluma ulubu dade donc mo wera fana ba fo o do so ma fe so mo wera fana bena ante katla ani ya fa beke fo chien ka soko livre sebe afa ko gafe bena sebe ka kala je pense qu'on bef ça parce que il faut que be de ka ya fa et puis anga appelé toi la ko pardonner mais ne jamais oublier parce que oublier de bena ni mashibai anga do ka fa ke belade donc ama nyini chuka amna ko mo ka nyina anga na nyina fana ka fo ko don temena doyen oui ibe doni do 63 64 lawa bon anya kala gafula amakanga watina me ay doni foma gafula ambe mi fodoron ne ka makan mi ambe fin de le gouvernement collectif niame itaka passer de là itaka présent de là il va passer là construire le passé ça a le présent futur le présent le futur et le futur ça il ma référence ni me référer passé là tant que mot que dans il be fini parce que fait on kala me yana di to de karakati ni ma fili CVGA ka mandala voilà faut indépendance là ka 5 ans il ka fait ka bini faut fena ka bini mouvement follow là ana identité là ana faut bida donc ni akila angango de laje namour laje dron ambe fini donc vraiment ça c'est au référence au mandat au CVGA ka mandala c'est écrit noir sur blanc ici donc à laje ka remonter depuis des références ka laje et faire mon kara donc pour que quelqu'un mémoire collective ya kana tout pour que cinéma sénégalais dem sero mena o kana seka kana ko donc et puis nyoko kana ke tukuni c'est bora ka fuma fo sango et faut pas ka croire tukuni o be justice internationale ka o ya ka mécanisme doy c'est un principe sacro-saint il consacré par la justice internationale or c'est déjà dit c'est au condamné là c'est le prolongement c'est la matérialisation de la justice internationale. C'est vigère au déo. Parce que ça comporte un aspect judiciaire et non judiciaire. C'est-à-dire qu'il y a peut-être ça mais à demander à tableau, à un kokoro, à un walou, nous t'avons fango nous fondons nous fondons. Voilà, parce que c'est une tsakad là, kabinisa, sini ko na mi ilaje muntemana kokoro muntemana anga fanga tabiato voilà amba ngame baona kanuba me bela jele jangine koko bonjour vraiment Kumba aux invités et aux sponsors et nous sommes très heureux de votre débat. Je constate que les cadres n'ont pas la même compréhension sur l'accord pour la paix. Je souhaite donc qu'ils fassent des débats contradictoires aux médias afin que nous, les illettrés, pouvons juger l'accord pour la paix. Donc, vraiment, ni ala sona mambo de la doni, anga jenioro fimba, ambeta doni, c'est pas facile, mais encore ba don, Mali ani malien den chemana musuma don se minta, foka se bima, amba do ka fo don se utese ka nabo. Fanga yelema fo adama demu ka wuli ka jamana ko ka kukungan ko e folo. Ambo wakati de la na atlala yere nyina kuma mina ani koto anu lo bebe ambe kade jara fana fu kosebe sisa no ambe temeni honorable ka kuma kan labanye barsa Samir yokuma do fa ka kuma konnana ko koni accord n'était malika accord folay ga danfa mi bane accord tawche oye parce que AMDH amogo ba wala fana na de oye ama foko accord ninga invalidé atese ka segin ko mais heureux mi fana yera accord ko ina il faut pas ka nga segi akantuguni parce que Samir ko ni de accord ye dien seleke nani fana bolono be mina jamana be asi Nations Unies asi même ni Amérique maçon ka asi ko nga sena ka déclaration kanana adon maintenant bon la be asi donc ni be asi o kon be comme traité ni convention de atemena accord ka mais mouna gouvernement gansan be engagé ka so amado wasablongono accord ni de kuma ka signé gouvernement fait chuga chila parce que atemena malien ni malien ka kumaka jamana ro ni ndona la constitution
constitution ne kunga appliquer ni yoro ina ka accord n'est considéré comme une convention parce que ça n'est une résolution bebe komununa bibi na fleni koko mo komunuma accord kute ka telia no gacha mo ko sabado oui kololo biuka Nations Unies résolution to comme tu sais ka voyager ko avoir rougeli amake international ya même muna gouvernement fana ya signé ka sora mado wasabnu ngono anga député ka kuma la mais aka témoigner là-bas ni mo ba le accord d'Alger mi signera le 15 mai on est le 20 juin 2015 comme muna amake sariya mi na assemblée là pour que assemblée ka sege ka voter yani aka signer gouvernement fait bon oye ko nu utachowe baro bara utlaneno gouvernement naka bara assemblée naka bara sariya kilenu ka sebe bara munu be se ka ke gouvernement fait ka soro wajibiya ka lase assemblée ma sariya kilenu ka wa gouvernement fana wajibiya a sebenendo noir sur blanc autse ka ni sariya kisen ta ni fa ka se assemblée la fana be fami accord akuma kacha yani ni accord nga signé accord chaman temenaw alpha tela accord de signé na atete tela accord de signé na hel transition na jomuna ga présidence wati accord de signé na mais ni simake sérieux mi signé na mi tara assemblée la ne accord be signé wati mina asro commission mbe na fama commission no ne kumbo onyemayala ne ya nyini chugo bela pour que accord nga si assemblée la nga afesege mais ayira la na ka fo traité convention te ayira la ka fo benkane do mali de yere nyokonche donc atikomi benkane do mali ni jamana wereche ou mali ni organisation wereche afo ma traité ou convention effectivement ça veut dire que nous kelon ko ko ne woke wajibi ni traité nde do be convention nous le na assemblée la wajibi assemblée ka fese ka hakilna dola mais ne rek awati la ni sera donba chamama professeur do ko ni nega bon asika jabi masika yira ka fo ambese ka gouvernement wajibiya ni kwen kana signé tuga sila fo anga hakilna fola mais mon balé anya gouvernement wele chien flobe chien saba anya ikulo ke ni accord nga yana ka signé anya hakilna de la kosobe ama yoro mun fo anya yine luke kiendo amake débat ka foko abe labani voter o make mais am ba ka fem famia anya anyini ngale beke anya ministre des affaires étrangères wele ana barake nyogo ministre de la réconciliation anyu bebele au moins 2 ou 3 fois je me rappelle pas en tout cas 2 fois qu'on a clipé la troisième fois je suis pas tellement sûr mais je crois que il y avait une troisième fois chaque fois qu'ils viennent d'Alger on les appelle pour kunyiniga akera chugo ni yore ni beta minta akanya fulikanya ba ayira hakilna mi anyafo anya nyinu fe fana ko hakilnata ko ne yima ko kele donc kayira la ka foko assemblée aka hakila yara ni koina bon ka foko parce que amateme assemblée ka fanfe wori na nigere bon abse yake mais ko wera fe mbisa akala minte nimbe amedo o kedron accord min signera comme avec adamé ka appliquer dondoni bon amedo de ke alaka nani be jamana ko na halibi ni accord ni application de ça ke sababu amedo ke application nyuma alako hakila nyuma ndi ambela jilema mieux comprendre la femme. Anga muso femme nyasa. Amina Rabi ambe honorable fo kana me bana kanu ba bela jele fo anga expert flamme be ano Sadio Sissoko ani Dirissa Traoré AMDA Sadio Sissoko yeye ma koni kuna aller ex consultani abe décentralisation kuna abe gouvernance kuna maraka segiso ere mali kono akaseka chari fambe Sadio yebara chamanke hukum kono donc anga expert flamba fait akani main aka a digérer doni abe jane bibi na est-ce que anga accord ni abe niveau mina ambe se ka fo ko accord entre les Maliens seulement ne kon bulu abe traité à bon niveau là il faut que constitution yere de ka réviser aka anga na sranye quoi pour que anga kodo nyeblake aka clair erede parce que ni be kololo mi fana constitution ni c'est pas explicite akera wakati minuna antemano cleoka donc ko ni gele ro be kana be kanyele OK si sana be kuma di Sissoko ma bala basta minute to woni donc ambe kilende maka kilende tawema ne ambe kilenta c'est ça OK merci beaucoup et ne be mi fo donc kuma la sunyana oui bon sakata min ko yini ba sakata min ko o ibe et ni ko yirwa iko angoma ko accès au service social ba adama dia tsata min ko dunga fa ben shiro haglisigi ben
ka adamadenya yɛrɛ sabati a tɛ se ka taa bɛn kɔ donc vraiment an bɛ min fɛ dɔrɔn pour que yiriwa développement local an ka yiriwa yɛrɛ ka se ka sinsin fo bɛn ka na tant que bɛn tɛ yen yiriwa tɛ se ka na o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye dakurujɛ laban min ye o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan n'an ko mɔgɔ synergie d'action parce que mɔgɔ kelen tɛ se aw bɛ aw jɔyɔrɔ fɛ yen bɛɛ k'i ka rôle jouer bɛɛ ka responsabilité jouer parce que bɛɛ jɔyɔrɔ b'a jamana jɔli la n'i y'i sigi ten k'a fɔ ne da t'a la wulu kɛlɛ de don i sigilen u bɛna yɛlɛ kan donc an k'an fara ɲɔgɔn kan o de don quoi n cɛ ni balaji ala k'an ban ɲɔgɔn na caman amin amin je pense que ni encore jɔra m'aw wele tuguni parce que ni tɛ bɔli k'ale dɔɔni sare kuma b'i bolo an bɛ rendez-vous di ɲɔgɔn ma janvier peut-être o la an bɛ commission loi député yɛrɛ sɔrɔ yan n'ala sɔnna ma i ni ce i ka wulikajɔ la kuma laban min bɛ ne fɔ k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi Mali mago bɛ sigikafɔ de la Mali mago bɛ kumaɲɔgɔnya la Mali mago bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka jamanadenw lamɛn comme an b'a fɔ cogo min na mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila mɔgɔ caman yɛrɛ hakili caman mɔgɔ bɛ fili ka da i kɔnɔko kan mɔgɔ bɛ fili ka da i ka tiɲɛ kan mais ni an ye ɲɔgɔn lamɛn a bɛ kɛ sababu ye fɛn caman bɛ yen bi grève ni fɛnw ani wulikajɔ caman bɛ yen bi ni wulikajɔ n'an ye ɲɔgɔn lamɛn n'an sigira ka kuma a bɛ kɛ sababu ye dan bɛ kari o fɛn ninnu na donc halisa kuma bakurubaya la an ka laɲini tɛ k'a fɔ an tɛ loi d'entente ko la an ko projet min bɛ yen actuellement o de man ɲi a caman man ɲi o kɔrɔ fana tɛ k'a yɔrɔ dɔw man ɲi a yɔrɔ dɔw ka ɲi an ye pardon national fɔ an ye journée nationale fɔ an b'a ɲini k'a fɔ fana an kana presser il y a aucune urgence ka taa loi d'entente la an ka taa pas à pas fɛn dɔw bɛ yen olu kan ka kɛ fɔlɔ n'an y'olu kɛ an bɛ sɔrɔ ka se loi d'entente ma halisa an ka organisation on est ouvert an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'an lamɛn an b'a ɲini député wasabilenw mɔgɔw fɛ u fana k'an lamɛn an bɛ dynamique min na o ye jamana jɔ sen de donc halisa an ni ce n bɛ radio liberté fo an b'a lamɛn mɔgɔw bɛɛ fo alhamdulillah an fana b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a hakililajigin kɛ k'a fɔ aw bɔra ka muso ni politique de lamɛn bi an bɛ ka kuma accord pour la paix loi projet de loi d'entente nationale bɛɛ ni kelenya sabatili jamana kɔnɔ an ka foli ni kanu ni bɛ aw bɛɛ yɔrɔ ni ala sɔnna an bɛ segin ka na dimanche samedi don ye aw ka muso cɛ sirilen kɛnɛ ye yani o cɛ an b'a fɔ joyeux Noël an ka communauté chrétienne an bangebaga an teriw na an kanubaw chrétien fɛn o fɛn bɛ an b'a f'u ye ko joyeux Noël k'an bɛɛ muso cɛ sirilen kɛnɛ ka sibiri wɛrɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Sigi bena uma demisen kulu manyini ngara wulu ko musolu jode den la do nyuma bena uma